Keneka, in fashion fee. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modèluw ka d'aw ye, ayiwa aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissuw kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigilen no ACE 2000 kɔnɔna la, place de la Canne kɔfɛ, station Shell mun be yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In fashion k'aw ye togo ɲɛ. In fashion ni aw mago bɛ qualité la. In fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo ka aw bɛɛ lajɛlen barikada Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an minnu bɛ ka kunnafoni gafew lakali waati kɔnɔ jɛmukan min na bɛ sigi aw ye don o don dɛnɛ fo juma nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma. Limanaw min ye kunnafoni sɛbɛnw ye o bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw de ka wuli ka jɔ sababu la minnu bɛ jamana kunnafoni ɲini ka fara ɲɔgɔn kan gafew kɔnɔna la. Min ye nin kɛnɛ in a sigikun de ka se ka gafe ninnu bamayɛlɛma ka lakale aw ye bamanankan na aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na minnu bɛ kan an lamɛn arajo joliba sanfɛ Bamako yan Segu Sikaso Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen minnu fana bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la sabu fana ye kunnafoni di sira dɔw ye page Facebook ani page YouTube limanaw an b'a aw fana fo dantɛ foli min na gafew olu bɔra an bɛna an da don minnu na sisan minnu bɛ an bolo kɔrɔ yan u bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale bɛ an bolo kɔrɔ l'essor bi yan min ye Soir de Bamako ye ale bi yan les Républicains ale fana bɛ an bolo kɔrɔ limanaw ni fasidi sɛbɛn ninnu de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu lakale aw ka faamuya kama fasidi sɛbɛn n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon an bɛ a lakali daminɛ ni ale ye limanaw a y'a jira k'a fɔ ko jamanakuntigi colonel Asimi Goïta min ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya seli min kɛra ayiwa ni jamanakuntigi ayiwa a jarala k'a fɔ jamanakuntigi kumana a sen fɛ a ko sira min bɛ yen ni o tara jamana fɛ sisan ni jamana marabaw ayiwa sira in ma segin kɔ t'a la bilen dɛ jamanakuntigi de ye nin kuma fɔ colonel Asimi Goïta waati min na finitigiw bɛ défilé la a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ayiwa génie militaire la Bamako yan nɔ o la sa Mali ayiwa ko a ye san 63 a y'o ɲɛnajɛw olu kɛ min bɛ tali kɛ a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔlen kɔfɛ san 63 diɲɛ ma ɲɛna min ye juma tɛmɛnen septembre kalo tile 22 san 2023 n'i y'a lajɛ limanaw walejugu minnu tara ka ɲɛsin jatigɛ wale tigilamaw olu ka walejugu don ka ɲɛsin jamana finitigiw ni jamanaden gansanw ma o kɛra sababu ye ɲina seli min n'o ye yɛlɛma hɔrɔnya seli ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya seli a ma kɛ i n'a fɔ san tɔw ta ka ɲagaɲagaba kɛ a la min ye Nouvelle Horizon ye a ko défilé militaire kɔni o ye laada ye finitigiw place d'armes min filɛ nin ye génie militaire la jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛkɔrɔ colonel Asimi Goïta o de sen fɛ limanaw a ye kumana jamanadenw ye min ye colonel Asimi Goïta ye a ko a bɛ fasodenw maliden cɛ ni muso a bɛ u fo u ka jija la jamana bɛ lahala min kɔnɔ sisan k'a dɔn k'a fɔ Mali kɛlɛ bɛ yen min ye banbanci wale tigilamaw jatigɛ wale tigilamaw kɛlen bɛ ka jamana sigi negebɔ jamanadenw na nka o n'a ta o ta jamanadenw y'a jira k'a fɔ ko jija o fana ye olu taabolo ye o de la ko a bɛ segin fɛn min kan a bɛ fɛn min kuma min n'a b'a taa ni ka segin kuma bɛɛ o de ye k'a fɔ ko min bɛ sira min bɛ yen ni furanjɛla fanga ye o ta sisan n'o de ye k'a fɔ jamana n'i ko k'i b'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta n'i ko k'i bɛ kɛ i yɛrɛ ye n'i ko ko yiriwa badabada k'i b'o sigi i ka jamana kɔnɔna la ayiwa juguw na to i senkɔrɔ juguw na to ayiwa walejugu misɛnninw na i senkɔrɔ walima i bɛ boli la ka fereke don i sen na ko o de dun bɛ sen na dɛ k'a bɛ min fɔ malidenw ye bi minnu bɛ yen ni olu tɛ siga fiyewu k'u ka nafa ɲini Mali kɔnɔna la yan n'o ye diɲɛmaa wɛrɛw ye ko Mali jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ waati min bɛ sen na sisan a bɛ min fɔ jamanadenw ye o de ye k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ i kɔni y'a ɲini k'i bɛ i ka jamana dilan maana sɔrɔ k'a fɔ o na fereke don i sen na jamanakuntigi colonel Asimi Goïta o kɔfɛ jamana ka sɔrɔ ka jiri feere o ye laada fana ye ka t'o bila jaa min bɛ yen n'o ye monument de l'indépendance ye a taara yiri feere bila o kan
o fana ye laada ye ka tasibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen ni olu de ye kɛlɛ kɛ Mali ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ Mali ka se k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o san 63 min ni o ɲɛnajɛ bɛ sen na o la jamanakuntigi ka laseliw kɔnɔna la colonel Asimi Goïta a y'a yira k'a fɔ ɲinan kɔni ɲagaɲagaba min tun kan ka kɛ 22 septembre senfɛ ɲagaɲagaba in jamana a bilala kɛrɛfɛ ka ɲɛsin fɛn jumɛn ma maa minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ Banmanci wale tigilamaw ka walejugu senfɛ ayiwa bato min ni Banmanci wale taara k'a sɛgɛrɛ ni maa minnu bɛ yen ni Ala ye olu ni kisi jamanakuntigi colonel Asimi Goïta ko yanni wari ka taga don ɲɛnajɛ la ko o wari a ka taga di olu ma o k'u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye ko tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya in fɛn min don a b'an dala yɛrɛ de colonel Asimi Goïta y'a yira k'a fɔ ko ayiwa min bɛ tali kɛ kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya in a yelen bɛ dɛ wa a dɔnnen bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ wa o gɛlɛya in n'a dɔn o dɔn ayiwa ko maa dɔw de sigilen bɛ ka Mali lajɛ bi ko f'u ka gɛlɛya wɛrɛ fara an ka gɛlɛya ninnu kan yɔrɔ colonel Asimi Goïta ko o fana tɛ se ka kɛ k'a fɔ de ko jamana ɲɛmɔgɔw sigilen bɛ k'o ko la ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ kɔni bɛ tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ bi jamanadenw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana wa bi min ye Mali finitigiw ye waati laban in na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Banmanci wale taara ka an ka finitigiw sɛgɛrɛ nka o ma bali k'a fɔ finitigiw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la colonel Asimi Goïta ye i sinsin kuma min kan o de ye k'a fɔ ko jugu minnu bɛ nin ko la jamana u tɛ k'u sigi dɛ u tɛ k'u sigi k'u bolo da u sen kan olu kɔni fɛɛrɛ kuraw bɛ tigɛ u fana fɛ sanga ani waati bɛɛ lajɛlen walasa jamana ka se k'a bila gɛlɛya kɔnɔna la min ye kɔsa in na yɔrɔ jamana 3 farala ɲɔgɔn kan a bɛ fɔ min ma ko charte de l'Iptako Gourma jamanakuntigi a y'i da don o kuma la colonel Asimi Goïta y'a yira k'a fɔ n'i y'a ye Mali Niger ani Burkina Faso olu sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka yeta de ye kelen ye fɛn kelen kan fɛn min bɛ yen n'o de ye k'a fɔ ayiwa jugu n'o ye terrorisme ye jatigɛ wale tigilamaw ayiwa jamana 3 in bɛɛ lajɛlen ni jugu b'u la bi o ye terroriste ye colonel Asimi Goïta ko ni jamana 3 in y'a ɲini de k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa ayiwa u ka dancɛ minnu bɛ yen n'o ye frontière ye ka se ka dancɛ ninnu k'olu kisi ko n'o tɛ ko fara ɲɔgɔn kan wɛrɛ tɛ kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ bi fɔ n'olu farala ɲɔgɔn kan la ayiwa jugu kun kelen min bɛ yen u na se ka o kɛlɛ ale fasidi sɛbɛn kelen in ka kuma la limanaw min ye Banmanci wale min n'o kuma bɛ sen na n'o kɛra sababu ye ka ɲina seli ka ɲagaɲaga bɔ a la 22 septembre halisa Banmanciw bɛ u sɔn halisa limanaw a jarala k'a fɔ Nouvelle Horizon kelen in ka kuma la ka dantɛmɛ wale n'o ye barbarie humaine ka ɲɛsin hadamadenw ma ko halisa dɔ de bɛ ka fara a kundama kan an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la limanaw Tombouctou de kɛn bɛ Banmanciw ka ayiwa dagayɔrɔ yɛrɛ ye bi kuma bɛɛ i n'a mɛn k'a fɔ ko mugu min bɛ yen ni mugu belebeleba don limanaw n'a filila i b'a sɔrɔ a tiɲɛni nɔ ka bon kosɛbɛ ko a ma ko Obi ko Obi min ni o fana caman filila ayiwa Tombouctoukaw kan dɔgɔkun laban tɛmɛnin na limanaw ko a ye maa 2 ni bɔnɛ maa 5 ɲɔgɔnna ka olu jogin Tombouctou a bɛ ayiwa waati damadɔ bɔ sisan kabi utukalo tɛmɛnen daminɛ yɛrɛ fo ka n'a bila sisan na a jarala k'a fɔ don o don i n'a mɛn k'a fɔ ko ayiwa marifa mugu belebeleba in n'u k'a ma ko Obi limanaw groupes armés terroristes ayiwa ni maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko ayiwa GSIM n'o ye Yad Agali ka jɛkuluba in ye olu de nɔ don a jarala k'a fɔ ko a bɛ Obi 10 ɲɔgɔnna bɔ sisan min filila Tombouctou ale dugu kɔnɔna la Nouvelle Horizon ka ɲɛfɔli la yɔrɔ bɛri kɔni ka bɛ bɛri kan minɛna fo ka na a bila an bɛ waati min na ko sisan Mali finitigiw fɛ forces armées maliennes limanaw Tombouctou n'a lamunu ma se ka lafiya fiyewu ayiwa Banmanci wale tigilamaw fɛ n'i y'a lajɛ ko in daminɛ terrorisiw limanaw u tun bɛ taa bin Mali finitigiw ka dagayɔrɔw de kan nka sisan u bɔr'u ka ko la sisan o kɔni u b'u ɲɛsin ayiwa dugudenw yɛrɛ de ma maa minnu bɛ yen n'o ye jamanadenw ye minnu m'a min u m'a bɔn a bɛ dɔgɔkun 3 bɔ sisan nin waleya de bɛ sen na fasiri ka fɔ la ko Obi 3 ɲɔgɔnna olu kɔni jiginna i b'a fɔ ko ni avion bɛ ka jigin ayiwa alamisa tɛmɛnen septembre kalo tile 21 limanaw min ni o y'a fili laban yɛrɛ ye min bɛ maa 2 ko fɔ olu de ni tora a la maa 5 olu joginna ko siratigɛ la ni kɔni ye Banmanci minnu bɛ yen limanaw n'u dusukun ka gɛlɛn i n'a fɔ ayiwa gɛlɛya dan limanaw u tɛ ka foyi kɛ ni sariya ye bi
fasiri n'o ye nouvelle horizon ye a ko u ka walejugu a talen bɛ ka ɲɛsin Tombouctou dugu kɔnɔna de ma bi n'i y'a lajɛ tile damadɔ nin bɛ sen na ko kɔlɔlɔ taba ye jɔnni ye o ye musow ani denmisɛnninw de ye muso dɔ yɛrɛ limanaw ale bɔra ko in na nka ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko ale kun sigilen bɛ Tombouctou kɛnɛyaso min n'o ye hôpital de Tombouctou ye o kɛrɛda fɛ ale kun bɛ ka bolimafɛn dɔ makɔnɔ ka taa ka ci fɛ ale yɛrɛ wulilen dɛ a wulilen furadama k'u ye mugu in fili ka na ale kɔni ko k'ale ta kɔni kɛra ala faranga de ye ale wulila ani mugu ka fili kɛnɛyaso in kan si ma kɔrɔya si ye denmisɛnnin fila kun bɛ yen olu ni tora a la wulikajɔ in sen fɛ min ye bolimafɛn fila ye o fana tiɲɛna hôpital de Tombouctou min filɛ nin ye limanaw a jala k'a fɔ mugu min filila a kan septembre kalo tile 21 tɛmɛnen ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 17 a kɛra o waati de la kogo fankelen bɛɛ lajɛlen ka o ben nka fasiri y'a jira k'a fɔ o nɔgɔnni bɛɛ lajɛlen fɛ ko kogo in a sera ka dilan nin b'a jira k'a fɔ bamaciman ninnu n'o ye groupes armés terroristes ye ko sisan u kɔni u dɛsɛra pewu yɛrɛ de fo ka u ta kɛ ka sigidalamaw n'o ye jamanaden gansanw ye ka u to yɔrɔ jan fɛ ka mugu fili olu kan kunnafoni de filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ fasɛrɛdi sɛbɛn nouvelle horizon kɔnɔ aw bonya b'a la. n'an bɔra yen limanaw fasɛrɛdi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'essor kumana l'essor ka bi kuma tɛ dɔwɛrɛ kan ko min bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka tɔnba n'o ye Nations Unies ye ale bɛ to ka jɛrɛ min kɛ n'o ye u ka session assemblée générale a jala k'a fɔ a tako 78 Mali ka ministre min n'o bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ ka ko kunna affaires étrangères Abdoulaye Diop ale tun bɛ ka kuma Mali tɔgɔ la nin kɛnɛ in kan walasa n'i y'a lajɛ ministre min n'o bɛ affaires étrangères kunna de la coopération internationale ale de kumana Mali tɔgɔ la o kɛra sibiri tɛmɛnen Mali gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ kɔsa in na a sen fɛ Abdoulaye Diop y'i da don a kunnafoniw bɛɛ lajɛlen la nka a y'a jira k'a fɔ nin waati in na terrorisiw n'o ye bamaci walew ye jatigɛ wale tigilamaw bɛ ka kɔsa in na walejugu min kɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw ko walejugu ninnu tɛ ka kɛ janfa kɔ wa a bɛ ka kɛ ni jamana wɛrɛw ka dɛmɛ de ye Abdoulaye Diop kɔni tɔgɔ fɔ yɛrɛ k'a ko la a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi jamanaw ko Faransi de bɛ ka terrorisiw dɛmɛ Mali kɔnɔ bi siga yɛrɛ t'a la wa dalu bɛ olu bolo Abdoulaye Diop ka kuma la a ko nka o n'a ta o ta gouvernement ma ka yeta a m'o bila dɛ Mali gouvernement furadama hamina min b'a la o ye bɛn ni ɲɛtaga badabada o ka se ka sigi Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la wa min ye bakurunba yɛrɛ la Sahel kɔnɔna la o la yɔrɔ ni maaw hakili b'a la ni kɛnɛ kelen ka ye min ye Mali premier ministre Choguel Kokala Mayiga san 2021 ale kumana Mali tɔgɔ la o kɔfɛ san 2022 premier ministre min tun bɛ waati latɛmɛ na colonel Abdoulaye Mayiga ale fana kumana nin kɛnɛ kelen kan min bɛ ɲinantan ko fɔ sa min ye Abdoulaye Diop ale kɔni kumana Mali tɔgɔ la Nations Unies ka jɛrɛ 78 in kɛnɛ kan a ka sɔrɔ ka hakililajigi kɛ k'a fɔ ko kabi utukalo tile 15 san 2022 Mali gouvernement ko a ye laseli kɛ ka conseil de sécurité Nations Unies tɔgɔ la ka wele dakan bila a ma k'a fɔ a ɲɛna ko Faransi bɛ ka baga Mali jamana ma bi ka juguw dɛmɛ Mali kan a ye conseil de sécurité min n'o yɛrɛ filɛ ni Faransi b'a kɔnɔ ale de b'a kɔnɔna la waati jan k'a ɲini k'a fɔ ko Mali bɛ ka basigibaliya bɛ ka don a kɔnɔna la wa ko danger 3 min bɛ Mali Burkina Faso ani Niger cɛ ko welewele dakan bila la conseil de sécurité ma k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ Faransi jamana bɛ ka ko dɔ waleya dɔw yɛrɛ kɛ nin jamana 3 in kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la zone de 3 frontières k'a sɔrɔ nin o mun sara jamana 3 in na u m'a f'u ɲɛna k'a fɔ an bɛna nin baara in kɛ i b'a sɔrɔ kuma bɛɛ walejugu de bɛ Faransi jamana fɛ ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma ko u ye wele bila conseil de sécurité ma ka dɛsɛ k'a f'u ɲɛna Faransi jamana bɛ ka min kɛ nin ye jɛn tɛ kɛ n'a ye sariyaw fɛ nin jamana ninnu sariyaw fɛ wa diɲɛma yɛrɛ ye bolonɔ bila sariya minnu na jɛn tɛ kɛ ni a ye nka ko conseil de sécurité jamanaw a ma kala don i ɲɛna ka bɛn ni a ye Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ ko jɛn tɛna kɛ nin ye wa bi bi in na jamana 3 in y'a ɲini ka fara ɲɔgɔn kan k'u ka dɔ fara u ka yɛrɛmahɔrɔnya kan k'u yɛrɛ lakana
wa ko n'i y'a lajɛ bibi in na min ye nin jamana ninnu ye Faransi jamana sera ka baara minnu kɛ ka se ka walijugu kɛ sariya a tɛ ka kɛ sariya kɔnɔna la wa jamana ninnu ko nafolo yɛrɛ de tun kan ka di u ma waati tɛmɛnenw na u ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ko Faransi jamana filɛ nin ye k'i sen da a nafolo sɔrɔw kan ko dɔwɛrɛ tɛ u yɛrɛ ka nafa min bɛ sɔrɔ nin jamana ninnu kɔnɔna la dɛ Faransi jamana bɛ k'o dɔrɔn de ɲini Abdoulaye Diop ka kuma y'o ye a tilala k'i kanto k'a fɔ ko baara caman de bolodalen bɛ don nataw la i n'a fɔ kalataw Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ min ye Mali kɔni bɛ k'i ɲɛsin fɛn belebeleba ma bi n'o ye jatigɛwale kɛlɛli ye ani jamana maracogo ɲuman gouvernance ko o baara minnu bɛ sen na u kɔni n'u jija o la walasa layidu min taara diɲɛma ɲɛkɔrɔ o layidu in a ka se ka bɔ a sira ma jamana ale fasidi sɛbɛn kelen ka kuma la min ye lesɔr ye jamana yɔrɔ ni waati in na bɔlɔlɔ kana kunnafoniw o de ka ca kosɛbɛ n'o ye presse en ligne ye nka ko bɛnkan kɛra bɛnkan yɛrɛ bolonɔ bilala a y'a fɔ a ma ko charte min na ale kun tɛ dɔwɛrɛ ye kunnafoni kolon minnu bɛ di bɔlɔlɔw sanfɛla la jamanaw ani kunnafoni minnu bɛ ni kunnafoni jatigindanw don ka se ka o kɛlɛ ni hakilila in a bɔra maa minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ association des professionnels de la presse en ligne u k'a ma ko appel Mali ale de hakilila in bɔra ale de yɔrɔ bolonɔbila yɛrɛ kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen de kunnafoni di sira 8 ɲɔgɔnna fɛ minnu bɛ yen n'olu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔw sanfɛ olu cɛla Mali web b'a la Mali 24 b'a la nandi.info o b'a la malizine.com o b'a la notrenation.com o b'a la maliactu.net o b'a la benkan.info o bɛ a la min bɛ tali kɛ nouvelle du mali.net o fana bɛ a la walasa yala k'a fɔ ni kunnafoni di sira minnu bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ sanfɛ u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bɛnkan sɛbɛn kɛ bɛnkan sɛbɛn in demanaw sariyaw de don sariya ninnu bɛ tali kɛ i n'a fɔ appel Mali ɲɛmɔgɔ Modibo Fofana a ka ɲɛfɔli la a ko bɛnkan sɛbɛn dɔ bɛ yen a kɔnɔna la sariyakisɛ dɔ bɛ yen n'o kama ko article 2 article 2 b'a jira k'a fɔ ko maa bɛ yen k'e bɛ kunnafoni di baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la i kan ka i yɛrɛ di ka layidu ta k'a fɔ kunnafoni dili minnu bɛ kunnafoni di i n'olu ka hakɛw lafasa n'o ye liberté d'expression k'o lafasa article 3 o b'a jira k'a fɔ ko maa bɛ yen k'i bɛ kunnafoni di bɔlɔlɔ ninnu sanfɛla la i kana kunnafoni ninnu di k'a sɔrɔ i ma sɛgɛsɛgɛ kunnafoni ka sɔrɔ i bolo i ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn nin ye kunnafoni ɲuman ye wa walima kunnafoni kolon don wa i ka sɔrɔ ka a bila o la sa min ye article 4 ye o bɛ kunnafonidila baarakɛla fɛn fɛn bɛ yen k'e bɛ nin kɔnɔna la k'i jija kunnafoni min bɛ di i fɛ walima cikan minnu bɛ di i fɛ a kana kɛ kunnafoni ye min bɛ taa dɔ juguya la k'a fɔ de ko nin ye siya dɔ ye walima nin bɔra yɔrɔ dɔ la walima k'a fɔ nin ye karisa ye nin bɔra nin yɔrɔ in na ka maaw bɔ ɲɔgɔn na ka farafarali kɛ o kunnafoni kana sɔrɔ i bolo article 4 de b'o o jagoya a kunnafonidila ninnu bɛɛ lajɛlen kan min ye Union européenne yɔrɔ ale fana ye dɛmɛ kɛ ko in na Pierre Berman ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko bi Mali kunnafonidiko bɔlɔlɔ sanfɛla la ni bɛn kɛra nin ko la nin b'a jira k'a fɔ de ko kunnafoni dili laɲini min yɛrɛ don n'o ye déontologie ani professionnalisme ye ko kunnafonidi baara bɛ min laɲini ko nin y'a taasira dɔ fana ye min ye ministreso min bɛ kunnafoniko kunna a secrétaire général Alkaïdi Amar Touré ale fana ko ni laɲini bɛ ministreso bolo bi presse en ligne ko la kunnafoni minnu bɛ di bɔlɔlɔ sanfɛ ko nin ye olu ka laɲini dɔ ye wa yɛlɛmaniba minnu fana bolodalen bɛ kunnafoni ko la bɔlɔlɔw sanfɛla la ko nin ye olu ka laɲini dɔ ye dɔwɛrɛ tɛ olu ma ka nin bɛnkan in k'a dɛmɛ k'a sankɔrɔta ka se ka san sɔrɔ jamanaw ni kunnafoni ninnu an ye ninnu bɔ lesɔr kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako jamanaw soir de Bamako a ye kumana ayiwa a y'a jira k'a fɔ ko min ye Tawudeni marabolo ɲɛmaa n'o ye général Ould Meïdou a ko a diyagoyalen bɛ bi min ye baden minnu bɛ maliden yɛrɛ damaw
ko sigafɔ limana ko sigafɔ o de jagoyalen bɛɛ bi ko banbancɛ wale min bɛ Mali kɔnɔna la yan ko sigafɔ ka boloda hali jɛkulu minnu bɛ n'olu furadama u ma sɔn Mali yɛrɛ kelenya ma Hakimi n'a ɲɔgɔnnaw ko ka sigafɔ boloda olu ni ɲɔgɔn cɛ Tawudeni marabolo ɲɛma ale de nin kuma fɔ limana a kɛra sigafɔ min n'o laɲinina association des ressortissants et sympathisants de la région de Tawudenikaw de ni laɲini kɛ ani min ye jɛkulu dɔ ye min bɛ sifinnakaw ko fɔ société civile a kɛra hukumu min fana kɔnɔna la o ye dɔgɔkun kelen min tara jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o de ye semaine nationale de la réconciliation a kɛra o de hukumu kɔnɔ kuma kɛra min kan kuma se min kan o de ye ko kuma ɲɔgɔnya sigiɲɔgɔnya limana gɛlɛya min b'an da la o ka kɛ sababu ye ka bɛn ani basigi k'o nati walasa kumatigi kun ye maa min ye o ye professeur Yusuf Magasa ani professeur Shirifi Mulayi Haidara olu de kun ye kumatigiw ye a donni kama baara daminɛw la min ye Safiya Mulayi ale ye musow minnu bɛ Tombouctou olu ka ɲɛmɔgɔ don ani collège transitoire o fana kun bɛ kɛnɛ ka yen nɔ manaw min bɛ tali kɛ Mémorial Modibo Keita la gouverneur min bɛ Tawudeni tɔgɔ la général Abdraman Ould Meidou ale kɔni ko ko bi kelenya ani fɔkabɛn min n'o o ɲininen bɛ Mali den cɛ ani muso fɛ bi ko sigafɔ in a ka ɲɛfɔli la ko jagoya de don minnu ye marifa ta jamana kama fo sigafɔ de ka boloda u ni jamanadenw yɛrɛdamaw ni ɲɔgɔn cɛ a ye min ta tɔgɔ ma o ye Hakimi maaw ye hali n'a kɛra olu ye ko sigafɔ de bolodalen bɛ min bɛ tali kɛ gouverneur a ko tiɲɛ na a b'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ kɛlɛ kɔnɔ wa kɛlɛ tɛ kɛlɛ ban dɛ sigafɔ de bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ ban o de la ko bi a b'a ɲini marifaw ka bila maa si kana fɔ k'i bɛ marifa kɛ ka kɛlɛ ban sigafɔ min bɛ yen ni o laɲininen don o de y'ale yɛrɛ ka fɛla ye o ka kɛ sababu ye ka kɛlɛ min bɛ Mali kɔnɔ ka dansigi k'a la min ye ministre min bɛ bɛn ni keleya kunna colonel major Ismaila Wage ale fana ye kuma ta a ko gouvernement tɛgɛ janen don minnu bɛ yen an baden minnu bɛ yen n'olu hakili la k'olu kɛmɛ bolo kɔfɛ fɛn ye bi ko a bɛ Tawudenikaw a bɛ ci di u ma k'a f'u ɲɛna u ka kɛ ale ka kumada ye Tawudenika bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bɛn ni kɛnɛya ka kuma f'u ye sigafɔ u ka boloda Mali kɔnɔna la yan limanaw min bɛ ale soir de Bamako kelen ko fɔ Mali ni Burkina ni Niger farala ɲɔgɔn kan a bɛ n'a fɔ fara ɲɔgɔn kan yen nɔ bɛ ka bɔ a ko la dɛ sabu ko o dongo a jala k'a fɔ EIGS n'o ye Bamanci jɛkulu dɔ ye zone des trois frontières kɔnɔna la Liptako Gourma Alliance des États du Sahel yɔrɔ ale ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye jamana saba in k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka juguw kɛlɛ n'o ye Bamanci wale tigilamaw ye ko kɛlɛ in a bɛ n'a fɔ a bɛ ka nɔ bɔ sabu ko frontière Mali ni Niger dancɛ la ko min bɛ Niger ale kɛlɛcɛw ani Mali kɛlɛcɛw jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma yɔrɔ min bɛ n'u kama ko Tamalat ani Andrabukan o fanfɛlaw la k'u ye mugu ci Bamanci dɔw la yen nɔ limanaw a kɛra sababu ye Bamanci min bɛ yen n'o ni tora a la o de cayara kosɛbɛ a kɛra Mali finitigiw ani Niger finitigiw ka bolo di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna la wa a kɛra sababu ye limanaw Bamanci minnu ni olu kun dagalen bɛ o kun labɛnnen bɛ tiɲɛni yɛrɛ kama jamana fila in olu kama nka a ma b'u da k'a bɛnna dɛ ko Bamanci ninnu min ye Mali finitigiw ni Niger finitigiw ye u jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma sanfɛ kɛlɛ ni duguma kɛlɛ limanaw ka min tora a la olu tora a la min yɛrɛ bɛ yen n'olu ma se ka dan kɛ u ye tɛgɛ kɛ olu la bi bi in na ko Alliance de Liptako Gourma limanaw a bɛ ka nɔ bɔ yɔrɔ kɔsa in na Mali finitigiw ye mugu min suru Bamanciw kan ni o kɛra Lere mara la Bamanci ninnu caman de bolila ka t'u dogo Moritani u bɔra Moritani wa u gɛnna u tilala ka t'u dogo o Moritani kelen in na o fana ye Mali ka sigiɲɔgɔn jamana dɔ ye o jaw yɛrɛ yera Moritani télévision ale dɔ sanfɛla la limanaw o de kunnafoni an ye min bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Kunnafoni an b'a lakali kun cɛ ni min ye o ye républicain limanaw républicain kumana a y'a jira k'a fɔ ko politique tɔn ɲɛma fila bɛ yen i n'a fɔ sagajigijɛ n'o ye parrainant o ɲɛmaba Cɛbile Darame ko
lakanabaliya min bɛ senna sisan waati kɔrɔtɔlen don kosɛbɛ ko ayiwa bamaca wale ninnu fagaliba in a ka jɔ ten sa ko parti pour la renaissance nationale parena Cɛbilen Daramɛ ka politique tɔn ni a ye affaire étrangère kɛ an ka jamana kɔnɔ yan ayiwa ko a ye jɔyɔrɔ dɔ boloda sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 23 n k'a fɔ hôtel n k'a fɔ dunanjigiso dɔ la Bamako yan nɔ ko a sen fɛ Cɛbilen Daramɛ y'a yira k'a fɔ ko siraw ni fɛɛrɛw caman kan ka tigɛ bi sabu waati min bɛ senna bi waati kɔrɔtɔlen don fagaliba min bɛ senna a ka jɔ joona min ye kumaɲɔgɔnya ye o ka sigi joona bamaca wale min taara ka ɲɛsin Tɔnbukutu bato ma kɛra sababu ye ka jamanadenw bila misigi kɔnɔna la min bɛ Cɛbilen Daramɛ kofɔ a ka kuma la ko groupe signataires minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛn in na jamana u ka wele joona sigikafɔ ka boloda u ni jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu u yɛrɛ ye ayiwa jɛkulu dɔ sigi n'o ye comité de suivi dɔ ye olu o kɔnɔna la min ye groupe signataires b'a kɔnɔ politique tɔnw b'a kɔnɔ ani jamanaden minnu bɛ n'olu da bɛ jamana kuma la walasa jamana sigikafɔ o ka kɛ gɛlɛya ninnu fura ye jamana min ye Musa Mara fana ye ale kumana an ka yɛrɛma hɔrɔnya sen fɛ a ko yɛrɛta min n'an an bɛ k'o seli kɛ ko yɛrɛta se ka kɛ fiyewu fo Mali ka se ka ayiwa fanga ka se ka kɛ jamana na san 63 yɛrɛta kɔfɛ i mana kuma yɔrɔ min na Mali mana kuma yɔrɔ min na k'a fɔ ko Mali kumana nin yɔrɔ in na n'o tɛ ko kuma tɛ waleya minnu bɛ senna ka kɛ yɛrɛ kuma gansan walima waleya gansanw ye minnu nafa tɛ se jamana kuturu bɛɛ lajɛlen ma walima jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ko yɛrɛta a sera halisa dɔ ka fara a kan jamana an b'a kuncɛ ni min ye nin kɔni kunnafoni duman tɛ nin ye ko nin an ka kalanso dɔ bɛ yen n'u kama ko ICAO UIBA sanfɛ kalanso dɔ ko tasuma kami de wulila yen ko bolofɛn caman kɔni tiɲɛna nka mako ni ma to a la nin kɛra septembre kalo tile 19 ka dugu jɛ tile 20 na ko tasuma kami belebele dɔ de wulila Université catholique de l'Afrique de l'Ouest min filɛ nin Bamako yan n'u kama ko ICAO UIBA filɛ nin Amdalayi lycée Prosper Camara yɛrɛ kɛrɛfɛla la a jala k'a fɔ ko tasuma kami a ye tiɲɛniba de kɛ maaw bolofɛn caman de tiɲɛna limana yɔrɔ sɛgɛnlafiɲɛbɔ n'o ye vacances ye an b'o la nin waati ninnu na ko tasuma kami de filɛ nin ka wuli nɛgɛ kanɲɛ fu falaki waatiw la ko min ye gardien minnu tun b'a yɔrɔ la olu kɔni ye welewele dakan bila tasuma ye tiɲɛni kɛ fo kana se nɛgɛ kanɲɛ 1 1h du matin o tɛmɛnen ni sanga 20 ɲɔgɔnna ye ko min ye protection civile maaw ye olu nana a yɔrɔ la o y'a sɔrɔ tasuma kɔni ye tiɲɛniba de kɛ min ye ICAO a ɲɛmaa dɔ ye n'o ye Zufo Alexis Dambele ale ye ɲɛfɔli kɛ a ko ayiwa kalandenw yɛrɛ bɛ si yɔrɔ min na n'o ye dortoir ninnu ye ko a ye tiɲɛni caman de kɛ o yɔrɔw la kalandenw ka dayɔrɔ lit armoire chaise sow ka taa se ayiwa tobilikɛ minɛnw jamanaw fo ka taa se bolofɛn caman kalanso ninnu plafond a n'a ɲɔgɔnna caman Alexis Dambele ko bolofɛn caman de tiɲɛna ko siratigɛ ninnu na yɔrɔ min bɛ yen n'o ye internat ye n'o ye kalandenw siyɔrɔ ye ko a ye tiɲɛni caman kɛ yen fana ko kalanso in yɛrɛ internat in a kun tilala san 2022 ni san 2023 kalan ta ninnu na yɔrɔ musomanin 69 o de bɛ si yen ani cɛmanin 30 ɲɔgɔnna ko yɔrɔ in kɔni a ye tiɲɛniba de kɛ bolofɛn caman a kɛra kalandenw ka sigiyɔrɔw ye n'o ye banw ni bolofɛnw ye a ye caman de tiɲɛ bi an bɛ dugawu kɛ limanaw a kɔlɔlɔ ala k'an kisi a ma an ye nin sɔrɔ républicain kɔnɔ limanaw a bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ kuma lakali la ni ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a gafe kuraw mana bɔ an n'o lakali aw ye kuma an b'aw fo a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye an sigilen no ACU 2000 kɔnɔna la place de la CAN kɔfɛ station Shell mun bɛ yen nɔ n'o ɲɛsinnen no Almutada ma nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 InFashion k'aw ye togo ɲɛ InFashion ni aw mago bɛ qualité la.